Kinna kana kalikia dile. Kuna dugu sile kilame. Kabarika bila salite. Ba aika. Dozo bae kabo kone dugu. Yani baru kita bo, ame baru dah boila follow. Asuro kali dozo di ma, ame baru dah boila jago. Dozo ya leti koronera. Prolesri belara. Semana tu me dozo suko tu hangga ke, tu me dozo suko tu hangga ke tu bangsa ni. Suko bukan dozo berada boya. Ulalo ya lala ne dozo tegelene frula menene samuka tegelene murifati ki fana ni dozo tegelene uligi blood dozo berada. Jangan tu kumanya ngomong. Kami dah boleh kata berselo. Jadi ni mana boleh dah boleh. Ambil dah boleh sisa sah. Kau baru dah boleh. Jago. Ay mana dia dulu lah boleh dulu. Kau besar lah ni dulu ni nyu. Mana nak mana no mana mana. Mana nak mana no mana mana nama. Sekarang tak tahu. Apa pusing kau? Orang boleh dodol dulu, orang boleh dodol dulu. Orang boleh mele hola, orang boleh nadongan, orang boleh dodol dulu. Tujuh ya jago, mereka dodol hola hola. Tangan dodol, jadi diungkodo. Akan apa ya wa? Iya wa, paling bodi, karena baru bolu, kalau mau bawa ada, masih yaran ini mana? Apa ini Pak ngomong? Minami pe fogoza e kala ka kula gele gele mimi ko to la yoro chama sura ni na chami yo shegi na bi pa sa bari rasa iya em burusi Koka kola dugu cɛ a n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ko ka bɛɛ fo. Alimami sekola ani min tɛ sekola Fuseni ko ka bɛɛ fo. Ni tɛ ka o sɔrɔ lasura ka taa débatɛ. Fo ka fɔ an bɛ min faamu. Fuseni ko n'ale ma ko cogo t'u sɔrɔ yan a y'i minɛ a ti maa ye. Ada yang kuma ke jango kisah ke kala. Ini mana coba bro kuma jalan bro nera sekali lah. Pulang ke lembab, pulang ke lembab ke bro ni befo. Pulang ke lembab. Ni mɔgɔ bɛ ŋɔnɔ ko la maa bɛ di ma su in na ja. Kilo baara la Fuseni ko ni mɔgɔ bɛ ŋɔnɔ ko la k'a n'a ko fɛn bɛ ayi i bɛ fɛn bɛ bila i ko ayi. Technicien ni a ma ni micro a kana kala se tugun ni mɔgɔ bɛ fɛn bɛ na jɔ ye i ko f'a ye sukura o. Ne mɔgɔ mana kɛ fɛn min na dɔɔnin kɔnɔ k'o f'a ye wa. O de fana ye o.
afara sayana amu doni mi fengla alere na ba ke na te famo na mo gode la asa tudari ko ko fabrika asa kilamo tika kachito ima kutoka mantare bari sirbe ko asa ko ko fusene sangare tande Tetapi kita punya impian yang ada rasa kapal, main kena cah. Kopi kabar, kopi kabar yang mana yang pusing. Kudu supaya ubeli kabar apa tu? Pusing polisi pada suku pe, enalo pinjau yang ada. Udah pasti, we peroleh. We peroleh ni jauh jauh kurang ni deh. Kemana orang kaya rapaman ni? Ayah dengan sini dulu saya pernah kue, mune kata bisuina, mune before bisuina, yang sini dulu saya kage, dengan purunya kelebi. Apa? Cak, semua pasal nak boleh pantan tandu, pamat tandu, lumayan. Esok pun apa kau? Kau muru pesuk bukan di makan jauh mereka di makan jauh kita yang kamu so mereka di makan. Mereka nasi labore, kabar ya. Ali muini pada ali fusul Quranu, ali kurusim pada hasilnya. Na Qurana perutnya kalau makan kacang, Qurana hindu dia. Ada hindu dia. Bye.
Jehovah Jibril ne madungana alamang ne madungana endali mulala ngai ladungana nagamo pilare ay ladungana alamang ngai ladungana kalane jaga ay ladungana kalane jabu ay ladungana ay ni madungana abang rogadi ay seperti rogale aja rogo ausru rogana abang rogale rogo Fana ko cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen aw bolo ni waati na mais aw tɛ ka tɛgɛrɛ fɔ si na mun de aw ma sinaba de b'a la a ye sinaba dabila a ye tɛgɛrɛ fɔ a ka donso si kana wuli bari sabula n'a ye tɛgɛrɛ fɔ a bɛ kabako ye si na n'Ala sɔnna sabula ko fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ aw de a kɔnɔ de allo DJ sonde on in dimmi ko rima de allo elo allo kone dugu cɛ ani muso sigilanton dɔgɔ kone dugu cɛ ani muso kibaruya filɛbolo nin ye min laɲinina kɛnɛ kɔnɔ yan sisan ka bɔ donsobaw yɔrɔ ala do fɔlɔ Fuseni ye juru fɔ donsobabu ba n'i bɛ fɛn ɲini i b'a ɲini a ɲini yɔrɔ de la a tɛ yɔrɔ min n'i y'a ɲini a tɛ sɔrɔ Fuseni ye kɔnɔdugu donsoba wuli k'a jɔ n'o de ye jagoya ye donsoba n dimina sisan n ye dimina kan fɔ a ma jo bɛ n fɛ hali n'a ma jo di yan jo bɛ n fɛ wa n yɛrɛ fana bɛ n yɛrɛ tracé jo bɛ n fɛ ba don min na n bɛ don kɔnɔdugu ani Fuseni Sangare n y'a fɔ ten n ko n tɛ siranna wa n fana t'a daminɛna k'a dabila nka kuma mugu de man di n ye kɛwale ka di n ye ne mana cɛ ye caca la sen kan dɔrɔn i kɛwale de cɛnnen b'i bolo ne ta ma cɛ n bolo ne bɛ n ta kan a ka jija donsoya la ko fila n yɛrɛ ko ne ma ko n'i ye cɛ sirantɔ ye i b'a sɔrɔ a sigannen b'a ka ɲamadenya na kelen dugutigi den o ka kɔrɔtɔ dugutigi kuma kɔ i b'a sɔrɔ i sigannen b'i ka ɲamadenya na sinon n'i dalen b'i ka yɛrɛwoloya la i b'i sigi k'a kɔnɔ a bɛ kolokolo ka s'i ma donso den n'a ba ko donsoba minɛna sisan a fana ko k'a ye muru di yan n ye dimi min kɛ sisan ka n jansa k'a ka numuya jira n na k'a ka donsoya jira n na ko n ka n jija n ka nin mara wa a fana bɛ mara kun bɔ n dɔgɔ nin minɛ fɔlɔ ko Fuseni y'u minɛ sogoko la Fuseni y'u minɛ danbe la Fuseni y'u minɛ miiri la ko olu tɛ se ka to ten fo sogo dɔ ka sɔrɔ su in na hali ni ɲɛ amu kuma di ma o donso de na ban ko julabugu la ayiwa sugu la an ka taa jigiri bɛ juru kansigi la ndɔgɔ bamananw ko ni sa bɔra ka bere min t'i bolo k'i b'o de kɛ k'a bugɔ ne ko kuma kɔrɔ do tiɲɛ kɔrɔ tɛ ba n'a nana sɔrɔ i jɔlen bɛ ɲɛgɛnɛkɛla o ye bere la nafama de ye i t'o kɛ k'a bugɔ sinon n'i y'o kɛ k'a bugɔ maaw bɛ musogo k'i ɲɛna k'a fɔ kɔnɔdugu cɛ n'a muso ye k'u ni ma n bɛ baro l'o kan ba n yɛrɛ sɔnnen don ka tugu cɛw kɔ n bɛ cɛw la baro la diɲɛ na o fana fɛ a yɛlɛmanen yan kɔnɔdugu yan donsoya kun tɛ yan donso bɛɛ kun gulonnen de don caman taalen kun bɛ i ka yɔrɔ de la i ka fa Jibiri e se juru la nka nin waati bɛɛ a barika da ne dugumakolo sanfɛ a ye n kɔni fɔ n sɔnna a barika Manakoro dugu kɔnɔ a ye n kɔni fɔ cɛ n'i tɛ k'i yɛrɛ ma jugu ye n bɛ fɛ k'i lamɛn so in na Sabi bɛ si na kɔnɔ yani ka don kuma kɔnɔ n bɛ Fuseni Sangare barika da fila bɛ sinani ye jatara ye sinani ye ka n'i ye wasolo faga wasolo de bɛ bɔ a kɔnɔ n'i ye filaden faga tɛ foyi y'a la ni filadeli tɛ Fuseni Sangare n bɛ barika bila ye barika kɛ kɛnɛ kan a ko barika. Kɔrɔ jugujugu la.
Kola dama jumuno, dogo jumuno mbana, kono dene ngaji be yando. Gozene sangre ko sangre la kono. Eh, na la barra ina wala. Nzule jeme rola na zo. Yata be rola ni wala. Azenga tariga. Ibarga punyala ya gudu gozene. Moninga. Bari de la brada bla gudu mo. Sogodela kwanyangala no gudu mo. Atola tebe ba ya gudu mo. Ya gudu mo. Yala majire na gudu mo. Ento. Apona jele ba ya gudu mo. Kwani ana kwenda gudu. Ya gudu mo. Manga pada nak kurang nak lagi pada tujuh lah pada kurang. Manga makan kalau pada ini ni sini jaya mak kurang dua kurang. Ini adalah satu sekolah ada kurang yang kena punya pelak kurang. Pada amal dengan su. Kucing sangat orang kena kah dia mangga ya. Roman ni mana kata falida. Lah tu orang kena ya kurang. Pada amal dengan su. Dosa sekolah dengan kunde. Kapa kena sini boleh. Program kerja mana pada amangan ni suruh buruh ni terina jangan no hunjam mangan no mulu deh. Dosa batang orang sikit ni. Nah dosa batang no ini suruh buruh ni ya. Pada jangan buruh ini suruh buruh. Ini macam dosa sekolah ini terina jangan buruh ni mana. Ayah mana nak agama dia mangan. Buruh kuno. Dosa ini macam dosa hidup ni. Jangan ayah mana ya punyi negara dogo mo. Apa kan dosa boleh. Apa kan dosa apa nak dosa apa ni mo. Semua apa boleh mana. Aku dah pernah kemana pun supaya dapat lagi. Nak tu aku pengen supaya aku lagi. Berarti nak ada tu. Ayo kita ya tu apa lagi. Mana mana dua lagi mah. Aku pengen supaya kontrol lalu mau yang tu mah. Kalau kita biru ni pun supaya apa dia. Dosa supaya boleh mau yang kita tu berarti. Nah berarti ada supaya. Nah dosa mana orang muda ni nak dia mangai. Mangilah pun kamu yang mangai ada. Berarti dalam hidup ini supaya tu mah. Yang boleh bayar kafe mana kurang macam mana dia mangkana, macam mana itu kurang dia kurang nak berde ya pun ini kan suruh kurang dunia ni. Nah jadi bayar kita tu nunggu orang yang keren bawa, mana bawa itu akan naik baru nanti, mana berde lah kurang itu, berde lah ya tampu ini suruh kurang dunia ni. Saya lama baru selesai pada mangkana itu. Dosa mula dosa itu ada, kapan tu mula mula bawa. Kujilah kaya pemain yang muda-muda ni, jam muda-muda dia serana dia, muda-muda mana ada zulu lapangan ini. Mabere dalam, dosa mana ada hula pandang ni, hula pandang mana, fabi tu muda-muda, kujilah orang tu, itu tu tanda aku film orang yang muda masih lagi lah, boleh masih muda mana. Kaya kile beri lagi kile lo, hostel pun orang masih turunnya. Jaman pandang apa, kau orang nama kile masuk, orang kile bebena, soalnya ni kan rumah tu deh, orang orang film ni sudah orang ada. Yang nama dia serius, ini berada di ada kau ini orang lain serba baru. Yang nama dia serius lah, yang sini jaya. Bagi hamang ni, mana kurang ada serba baru kali, apa dia ni tu ni ada. Dosa lu. Semua saya masa ini serba baru dunia. Masa ini ni baru aja mengenai dia mana boleh yang biar dunia ni. Ini nanti kita bagi sini, betul mana dua mana dia mengenai. Adina boleh aku nak dia mengenai dunia. Kau jangan berdoa masa ini so. Saya tinggal masa ini pelan terus masa ini so. Kerana tinggal masa ini so. Dia mengenai so. Ini dia masa di pusing sangat kan masa banyak dong pusing di sama. Ini maju ni so. Ayah bema. Usuma. Jibril wala ka juru fiye do era to ba ye do zo dia ko ka ta mi na au fira ke pana mi siki au de ma ko fu me ko juru kono.
Bari nyamari merina, au de bado. Kami merina, au de bado. Nere merina, au de bado. Now we are bala because phenomenal is only on a face of the fully. Ime, Masabora Sisa, Ita Sana, Aukafu, Kaya to say Kabaka, Auta Saba, Kelloka Makuna Moye to Vina. Now we talk about the Moye to Vina, Moye Alamini. But I'm not to get to whom I can take a grow, I can take up to Zama Makoya. But to the Kabora Sita Pasala. Ejra mwana kwa teshila ka bayakene ka shimi kwa luri malfakala pana eshila ikita kunya kala kibri Masabora kulaba masa ayat dosu jansa kabula eta la sabu dile boy panete worde dile gona dosu jansa para dugu dosu kaka chandu kona chandu dosu tasumate kaka chapele pasala kale be ala to abe dosu ko akira be ko dosu yekane kusuma ana la point de la te ita tabunia kama na point ta dile ko kadini amu Asa ko kai kalapando. E poi super intelligente, shiri di mana jono, betul. Shiri itu super di shiri. Kalau kau mereka, entah sedikit mire, karena mire kumabok, kena tu ya, diberi, tiga uli ni entah sedikit kabel mire. Saya tinggal terba, kau uli ni entah sedikit, kakak uli gitu kakak kampung, Jauh dulu jalan do camanin na betul camanin. Aji be mau ngono file la neka tanda ka hakil na tege. Nonton hakil malam ni kolom. Tudo pasi mau kanu. Masa mereka tu dia lah ha. Ko alni bari ta kebe ka tu dia. Direm patrik. Uli na ta da betul sangat dia. Semua Lama dia dulu ni bawa. Jangan naga ini kaya dulu berga ini orang itu iman lagi. Saya bukan ini iman lagi orang naga ini. Jangan berlalu negalau iman lagi naga mangan dahulu. Jadi betul ini orang iman lagi orang tu boleh ibadah itu. Jump pergi jalan lain orang, iman jalan dua boleh fogan itu. Jaya nak boleh ini orang tahu, iman mana dua boleh fogan. Malu ini orang itu, malu mana dua boleh fogan itu.
Fogoneso. Yazuma Yamura don't believe for go. Konanaga don't believe for Goneso. I bet the Moyasuma, I bet the Willa. Emmanuel don't believe for Goneso. Yazuma Yamu. Goneso. Emmanuel don't believe for Goneso. Yeah. Yazuma Yamu don't know what you're Bamana Cruz, they don't believe in it. Yega Yata Goneso. Kumratigi ni Goneso. Kumra yana ba da gurbola imanu mana do mule Goneso. Wa wi kilo jese ga ngano gurbo wana do mule namo. Ya sege do mule yali kumre lege do mule Goneso. La maria ti fini sege ni wa e malo jina do mule Goneso. Yazuma Yamura don't believe for Gabamana Cruz, they don't believe in me. I'm a little girl, Zigina, good young man. Kono Vegana Mamma, Igawamana, where you follow. Sirigina Gojamanga, Inifama, Amana Gojamanga. Fayabra Baram, Sirigina Gojamanga, who will indicate a glinda, Manamana Gojamanga. Lomala, Tibet, Sirigina Gojamanga, Jagina, Nivala, Nivala, What I do, I am Manana Gojamanga. Kono America, Mamma, Igawatri, Gojolo. Nabagoroba, Murana Gojamanga. Jabagoro, Jurubu, Nabaya Gojamanga. Come on, Yanamudro. Kalau saya balik mana mana guru lagi dunia guru. Sini beya pun guru nono hanya lagi apa nama yang sama. Mana mangga guru kuma yang ini sini. Ya ando mana akhiran be. Dia biju guru yang ini be dia juru bala lalu. Wadah ni kalau nyamuk apa yang guru. Mangga kele semua ni kalau kuma akhiran be dunia deh. Sini kita suruh guru. Majo juga dah aku ini yang boleh lara aku dah mana baru juga ni mana baru ia boleh belai ke sini. Aku berapa tiga kali ini memang. Jangan kau bawa sini banyak. Biar aku korang. Itu korang kan yang orang itu dah kerana tiga boleh kasar pakai ni. Semua ni asri ke ni so. Satu orang kan ni. Jangan mengganggu sedikit. Ukur mana doa doa yang kedua. Jangan mengganggu, bangun sedikit. Udah doa mana doa. Jangan mengganggu sedikit. Ukur mana doa yang kedua. Kumret tinggi ini ulama. Udah
Masuk aja merasanya ulang lagi dunia kurang macam lah malu. Pada makanan itu, ya berada pun ini dia boleh baik sini deh. Agar dia apa belajar dia makanan. Masuk aja sedikit ini suruh bro. Kali kami mana kita baru lah tak kurangnya kerana ni anu yang jam berapa pernah tuanya. Mana orang nak berapa berapa. Ini mana seorang berapa tidak berapa mana bawa dia makanan. Punya berapa berapa dia makanan suruh bro. Ini saya jalan deh ini suruh. Kamu yang sama ciri ini suruh. Ini sama itu tipe dan asli ya tukupata kama sika tibika ma kuishi ngona tsaiki siri wala pe awaro de kapasita kapasiso e ma sika siri ngona de ni ma sika ni makala so mango ni pojo pati ko na kana ke papia je wala siri bo ma atu bo la de ko ki palula kafia ki palula kafia ja kono na ata no pari siri na tembo au na kebunya na jara do krabo kala kafra karatu yo yefu de ai asa kafra nona soba to ala kemiyo so to tata akula termi ta ko ya na ta ko la pasiko pate bara kono ta ma kafra nona ko ba mara ni mi juwa ta na nguluda Musofla nanga mawala musofla la dunia musofla mana nesuza sumurkani fla ay barazi nyona dunia hamma ko tasaro la ga mana zo ya de mangana ko manya nyela tigi bulele musofla na nanga mana maro ko ngaba muno hombrabo nanga masaba ko ngaba muno hombrabo hotule na hotula kelege sumurkani la ga do ne mula ga bo yire ko na sugu dari kaya mau yang mau ni suruh berutungnya, suruh rasa ya. Ila manjina boleh punya mehnya dia mengenai kurang kaya produk. Sugu kelingana, kuya bisirana. Siapa bulan ini cuma sering ngabur lobang ngabur dalam bro. Kami Malaysia lagi kelingana. Ninda politik ini ninda jirang kurang dunia. Sedikit nasi banyak lah kurang kaya doangnya juga nyaman. Nasi bro. Kalau lagi ada punya ni suruh berotot, tak berapa tu kaya guru. Langsung. Sihir dia aku manyam, dekat sihir aku manyam bebo. Jalan kaki boleh aku manyam bebo. Coba lu mana yang nyonya, coba lah saya semua malu, mana yang diberi ni. Sedikit gila aku manyam boleh. Sabana boleh kau manyam, naik mana boleh semua aku manyam bodoh. Sedikit kau manyam nak boleh boleh kau manyam nak boleh.
Sirebe baru ko de ko manya na bore ko. Ina gele so ko ro a ko manya ndale. A ko manya. Udah ndanga ko manya. Ah, ko sirike barika. Kadra sa sirike barika. Lobaya dibi kulubale me engaje trola ke mamano engaje kodra mari la kurana kodra batige ne wala ne kodra mana ke fe wala ki loje senga manganga nyomo sukulo ya do la tebe mama jige mo wa mati saboti mamana ya to siriki barekanya che no mo be no ya kuluna Kolawale numuro be numu ya kuluma numuni wala e mogolo numu ye nyonya sobe numu ye nyonya sobe rolo numu ye nyonya dababo numu ye nyonya koro de belila numu ya lo wala gele ya ina zura boro zura kuna nduga ya jene bijini ni wala nezo na buna ngado fa de mangana ba de mala la ya runya ni mo ma franze ga ina bana de mangana ni zura boro kuna de ya ba ba ni zo e mana ga no de na ina ne zrinje ma ni ma go ro de la ina zrin ka zo ko ni la ina zrinje de mangana ni zo ina ga jugo tigi ni wala nezo ka bo mi ngala nezo ne mana baro sigi lolo na mazo na mbula daze wata nezo mama na fagole nezo fagole ko ma fagole na ba dugu dugu mana dugu jana se modi mangane ma kana bla no mula wata nezo ne kana to ne nyane zine jame ka ke mambo no Mamuno ni ga fara la dogo ka da fara nya gelembe e bo na ngayo ye jambro na barka de bawro wala fara no ka da bulu dina ko no mai wuro na dunya ayo ye da bale jambro na fara na dunya so jilile ni ga sabali jilile no ga sabali dunya de ma ne mana sabala kuma ba ma maru ye de mangane ne ko do ma tigi ye de wa fo yin ga dugo tigi ye de wa fo ni su e mana ga zuma do ne ga ga ne ba na ko no la ba ko wala de fara ma bare ngra julu wala a ko wala ma kodro ba tigi ni wala e mana zebana ko do ke mangane fa kodro juru nyo fere o bona kodro te be boro kodro ma yo yi grebe de mangane ke do jara dinga sebeni ngoro bu lai tele e bana e ando bana grebe do ba ma maro to ma e to ma maro yi na boro e mana kana mo dana e nyana zinje ma ni ma zo ni kala nyana zinje ta bana na do ko tala ma no nduro nyo no mama no no do ele de mangane no mama do flo mo zani no de mangane de mama do ni zro bro e me no ya aye jena flo mo do mo zani no de mangane ye no ya aye jena lega e ka tibi ke ko do guru e ka kisi kita ka kisi e ko do ta chao to di ta su bright Jolo pare jolo jolo ko parabana ga yamu to jolo musabu jolo ya parabana parabana wala da ba amanya mo be mana ko ndronda ke mana ko ndronda so nyali kuma bo le jilanga sire be bare be wole mo e ko ndro ya jongo mo be mana ko ndronda mare fa tigilo zirano da ba le tigilo de zerela
Kimana Gondronda, Mohammed Mana Gondronda, Zubai, Fabre, Gondroya Jongo, Imanga Gondroni, Manuma Bonita Gondroni, Amari, no one I know. Nepal ke मैं साथी के कौन तो ये सही तू उन्होंने नहीं देखो रो साथी इन्होंने जो वो तो बहुत ताला करते मन को वो जल्दी करते मन को सुमारी आधे में मुझे प्लास साथ में वो कंट्रोल प्लास साथ में आला क्या अपोला को जरा कपड़ा कवाई ना तो करो चीज मांग मांग रहे तो बोले मैंने तो तीन लोग में काई शुरू Kala sɔrɔ kɔntɔrɔn si kɔlɔlɔ do ye bolo e k'a fɔ ne ne tɛ su kɔrɔ ne ma sɔma ye fɔlɔ ni ala ne ma sɔma ye kɛlɛ ne tɛ su kɔrɔ ne n'a fɔ sɔma kamara ni si nana ko ye bolo si nana jeli bɛ kan di numukɛ nana yan mɛ kuma min ne fɔra kuma tɔ ne nana don ni ala. An bɛɛ ni su. An tɛ fɛn dɔn dɛ mais. Kamu kabla sekali kami, bapak. Selalu diri dia malu dah. Mana? Bapak diri yo. Kau ni aku me pergi me kau frage mau bunda. Kamu? Kota diri dia basra dia mau bunda makai ini dia mau bapak. Naik muka kuala, nama tak rasa kita dekat susu berarti. Ni sɔma tun bɛ taa cɛbayɔrɔ la fo ka n'a mɛn jama ka wɔyɔ ka sumaya kuma sɛbɛ fɔ ɲɔgɔntigi de kan nin fana ye sɔma in ka waliju dɔ ye ni sɔma kamara ye furakɛ ka den na fa wali mun na kuma de y'a dɔɔni dɔn sabali ni sɔma kamara ye furakɛ ka den na ka kukuro don a kan ni sɔma wɛrɛ y'a ye bɛ kɛ fure ye ni sɔn fura t'i bali la cɛ mɔgɔ a kuma de ka di ne ye a dɔ k'a ye tali ka ko dɔ kɛ digiri ye kuma in kun kana kana kɛ. Sabula ko kaca ya famu be franya sima to ba bla ya fu kaja ni la ko we ni mala mo la kana dia mo ya me na wa na ni jurima ka kala ka wa credit jurima ko tanu e to la ko ne so mai ne ka ba shi ka ma ko nyani ko no ye jo ye ma brahma dro ko na ni sondro ne ho ko brahma dro ko na ni fa na ni ma ma ne lola balance le ma fana no fana ya mais avec des frères mo le ke avec des arabes mo le ke mo no be mo me ka jit ke ka lo italy avec no le ke ne ka so ya le ko kene no te ne no ye brahma dro ko no ni ana na ba o mamro na ne ko no no ma bole du ye ko no Tora te bebe. Kana na tumela manu. ana ye ma brahma dro ko no ni mo ye ka na brahma dro ko no ni ma du ye ko no ye ka sɔmi ma na mɛ di ko ko kana ni na ma ko dɛ ayi dɛ ko ko di le ko so ma se i ma ye ko ale sigi de ko so ma se so ni ma ye do ye ma brahma dro ko no ni ma ma ji mo ari ga brahma ni ma du ye ko no ni Cuando yo brahma dro ko no ni ma na ba ko brahma dro ko no ni ma du ye ko no ni ayo ma ye do ye ma brahma na ko no ba ye do ya mo na mo ni do brahma dro ko no ni ma du ye ko no ni Namana, Shimona, and the Unibo. Sangramana, put in the Sangramana, Lamania de Sangare, put in Mana, and the Unibo. Lamania de put in Mana, and the Unibo. Nella legge buona e non la ma che mana ne degna na bode mana ne degna na bo la mana ne degna na bo
Somane manao, somana ndagabo. Hey, ila mana, ndagana ndagabo. Tela de manao, bamana de mana ndagabo. Amemana mena makala de memana mena mudokelebe. Memana mena makala de memana mena mudokelebe. Amemana mena makala mo memana mena kelebe. Ya memana mena makala de memana mena. Memana mena makala yo memana mena. Memana mena makala sangara memana mena mudokelebe. Jamme mana mena amma, uzine me mana mena mudokana be. Hey me mana mena amma, uzine me mana mena karamoni. Jamme mana mena amma, sangara me mana mena mudokana be. Aje karamoni wala kala me mana mena mudokana be. Hai dah semua. Kona duga tigara doni fire sa akana tigi ka kira ande sugu akana tika che ni so ta kana ya dia kaku ye kona dugu ye mole ben dugula nare nayi ay tigara doni fota ta tagite ya naka jama biya sare bari ibule bla chadula ni nakai
kono be kuma ngamena ke kono ba nono ngamena ke kono ba denjige ya pagare dunuya rubabla aya darala kono malola ngamena ke kono ba dola aya darala kono malola
dulu ini dia dulu pangkatnya. Bandri baru dulu ini yang lagi. Di balik gaya kanuna, jabariga. Dari muda dia be, muda gue be. Nada dana makin mabajiri. Ni kanungi ni barise, ni kanunge nogaleno. Uli kita nya dulu berala bujini gini. Agak beri lagi orang muda nyalen dulu. Baju muncul be mau beri tu. Memang agak belum muda boleh lah. Ada lagi baju muncul mana? Jual kono. Agila beri mau gana. Orang muda ni semua kena jama. Baju muncul be beri lah. Ada kira tu Fransi. Beri bahasa madola. Agak beri sih beri di ni kono mau korek jasa. Okey, mana tu? Mana dia tak tahu ni le. Musuh dia kata cuma musuh dia le. Tak kamu musuh dia na. Musuh dia pun orang musuh bagaimana ya mana kau yang boleh kata dia nyuruh. Emang aku hari cari. Orang musuh dia macam tu. Musuh dia tak ada boleh. Ada mana nak gelengnya, betul nak geleng. Ini jalan ni kan, peribadi bayar. Musuh baca ni kan, betul mana teko apa itu. Siapa beri beri tu mana nabi. Orang dah suka lagi ni ada muhai sama beri ni macam mana boleh. Mau ikut jalan kagak mau bro, mau ko kena jalan ni macam mana bro mang. Itu kan smart body. Ia patu Malaysia nak kena jadi gini kalau dulu pas sebulan dah pernah menita berenang. Ada ini su. Orang musuh kata ini su. Kami masa bodoh kembali kaji itu masa dia kembali kan. Bukan kamu sudah di sini kamu tu kamu sudah jalan kata dia boy. Nak pergi atas baik, atas baik. Ada. Musuh kamu sudah di. Saya dah kualifikasi lah. Ia dah kata tu utara pula di daerah. Abang pun patut sirbe pun Fransi itu sini sangat. Semua ada pusing itu 1 milion lah. Tata dia so kita ni musuh sana ni kita apa kata sana kita ni kata ni kau memang kokos. Ada. Tidak. Dia boleh buat apa? Dia musuh pelari ni orang ni impali. Dia pelari ni orang kualifa. Baiklah di bawah itu kota kita ni sangat dijual pun kita boleh nak selalu mula Paris 19 mana kami sangat baik.
kami ya au déplacer comme on a kanaka kutoro ya aseke ila de ko ko ma do ai mama sai kala masa ala ya kala jiro ka ne ai ko ni jiro ka jiro ka ai ka ka ko ko la ko ko jiro da ko ko wadi hiri baru muri ke pla ta ko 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 la ko ta so ma ka isen ta tu pla ta ka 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 ya ko ta ko ko la do ne ala do ko kana bari jama ma ya kuma caman ma taa ɲɛ fɔli min kɔrɔ yan fa fuso nin sini yan sangare bari filakɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan numu in tɛ a kuma di nka a ka di n ye bala ni sigi ni f'i filɛ kan fana fɛn min ka di n da ye n k'o f'i ye kuma bɛ ka bɔ ka don sira fila kan ne ka segin su kɔ a yɛrɛ ne ni ka fɛn ye fɔlɔ ne ko ne juru kɛ nka a bari ka fa tɛmɛ ne na i y'a kɛ ɲamakala ye yan bɛɛ ka wuli ye sɔrɔ sɛnɛgali ye fo ka taa kalo don don. Wene kokonde, kan menga doy ci ne ya suino. Funaga ja, korone funaga ja. Abua mangaba ko bobulu mangaba ko. Ara ma ko ke wale ti ko. Ye dala yi ka ka mo ka mi ko ina na ka mo ka mi ka ma. Ni ala ko wa ma ba do ni da cha. E te ma ma ko ti ne ti. Eh, abija ti ne ti taman dai dala ko. Ala e ka ga ni wa ni ani ti ne ti wa kala. Tidak lupa. Jadi kita kalau kafaransi kamu mau bilang kata. Jadi minyak kata ikan, sesuai mau bilang. Kalau kita bilang tidak boleh. Yang bukan ini tidak boleh. Kalau ini tidak boleh, ini tidak boleh. Jadi dia pun fire, dia kalau kau fire, kata kita tidak ada. Akhirnya macam apa tu? Ini macam apa tu? Tapi apa tu lah? Mana macam masa ni jenis timu sebenarnya akan kau kudo di kamera phone jangan. Pasal tu kau kena dulu dia sudah ada apa apa. Oleh kau sorry jadi apa. Eka kuma bɛrɛ ni ne ye kodilan jinɛtigi ye a sɛnsɛn k'a la don fuseni a bɛ foro ka sɔn sisan i b'a fɔ jama foro bɛ sɔn cogo min na nakɔ bɛ sɔn cogo min na a bɛ sɔn ten jinɛtigiw baba de sera a ta tɛ ten minnu tɛ kojugu. muso y'a ta ta ko tɛ wa ayi ne ne ta ta to ɲɔgɔn na miniti kelen pe. Bukan ayam mendukung minuman aja nenek muka apa jenis mikirnya apa jenis mikirnya kogul jenis kaganawa kogul jenis kagana jenis mi apa doa jenis kaganawa aja mana watata ni jenis mana kageboye atau ni nanganya buye Okumanda ne ngomong ni ngabisa otipanya obike sika buka dori dia bini bila apa jina boleh mana ngomong ni kan Ina bi so ta ne mo ni ni so se no ni so ma ka bi ko ne ale lo ni so se jina te wala buari ate wala jidori e bari boge ma tele maro Siribele pokoknya siribele. Aji na boleh cek punya saya siraba. Awak jadi lama doh dia lene lare. Wari siribele. Macam tu bala bari le. Mungkin ya tata le pojeni sangat lang. Negara kerana yang mana yang majul berpulau, negara yang kisah mana doni kilo, memang negara dulu ada lah jangan pi. Pagari kano kahit na wala la, pari kano man wala non. Imin hiyan ni kana kahan na wala pala yana. Apala le kano kano no. Iman hay ame dudong ni mana bot isina. Nimbe masole kano na dunia. Iman hajimri apne dugu gulo ka apne dugu. Nimma masole kano no. Iman apa kalo kaya apne dugu gulo ka apne dugu ya. Nimma masole kano na. Ambe na le kano ma. Jia dale kano ma. Jia beli kano ma. Mo kano de dunia wa. Nggak ada bilara. Iya mau kerja jenis kagak nawa, kajian tiga isu ni balik balik. Agak balik ke biasa di ni aku nak mau biasa dulu.
muso ye ɲɔgɔn ye tata i ka jinɛtigi la bara fana kɛ ka nimisa fana ka fɔlɔ bisu i fana na o mɔgɔ tɛ jinɛtigi fa sangare na de a barika ɲɛ lo tɛrɛ na a ye tata ma ɲininka dayakoro ɲɛ kelen bɛ ni min ka kɛ fɔlɔ a ka ɲɛfɔ min mana kɛ fɔlɔ bi ka ɲɛfɔ ɲɛna n ka tɔgɔ bila n'a baro rɔ o bɛ fara bisu in na a tɔgɔ fana kɛ bɔ n'a baro rɔ o bɛ fara bisu in na bari mana fɛn fɛn ye suruku ko dibi la hali n'a den kɔni tɛ kana bile kunna ko bakɔrɔ n'o dono ya i mana mɔgɔ fɛn fɛn ye bakari siri bɛ kɔ hali ni bakari ɲɔgɔn ko fana tɛ a ka sɔrɔ a la dɔɔnin bari bakari tɛ kɔrɔbɔ la cɛ sira. Solo tugulen den ka barika bila ye jinɛtigi tɔ y'u kɔnɔ jinɛ ko kɛra kilasi ye rezo kan i ma sɔn rezo kan kuma fana o de tun ye lajɛ n'o tɛ kalanden ka taa fɔ arajo ba kelen ni 500 don mɛ ne t'i ye fɛn dɔ fɛ i ka fɛn sigira sisan karo labilala min na k'a kana fɔ rezo kan karo labilala min na k'a kana fɔ rezo kan ko ne ma se yɛrɛ yɛrɛ ma k'e dalen don i karamɔgɔkɛ la ala bɛ siri bɛ nin su dɛ y'a to ten jinɛ tun tɛ fɛ o ɲɛ jinɛ tun tɛ fɛ kata n'a y'a sɔrɔ k'ale tɛna den wuli k'i don cɛkɛ kɛnɛ kan jinɛ ko ma se yɛrɛ yɛrɛ ma a ma se ɲɔgɔn banini ma bɛɛ bɛ kun jinɛ ko ma da o kama a taara kodɔn min ma ne ka dun ye kodɔn masa ye o tugu dugukolo kan i ye papiye ko caman ɲɛnabɔ ne ye yɔrɔ kun dugukolo kan o de y'a to i wulila i yɔrɔ. Jinɛtigi an tɛ fɔ kun da jɔn ni facalen hɔrɔnmuso da la i bɛ taa sɔrɔ n'a kamana galen tɛ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a jigi tigɛlen don e t'o jigi ma tigɛ i t'i da tigɛ ye wa n'a fɔ k'e kulo ko mara o ka bɔ a la i da tigɛ an b'i lamɛn a mana jigin k'a bolo fili cɛ lamɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛ nafaga bɛɛ lajɛlen fo o fɛn fɛn sera ka se yan k'a ye bɛɛ lajɛlen fo k'a nana balimakɛ ka koɲɛ de la n'o ye Bakari Sibe ye k'a nana a yɛrɛ ka ko de la ko foyi tɛ ale fɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan k'a fɔ ko ne foli ni waleɲuman dɔn tɛ jurufa Fuseni Sangare ko k'a f'i ye ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye k'a ka ɲɔgɔn ye ko ni garisigɛ ka kɛ min y'ale bolo sin na k'a b'o d'i ma k'a b'o bila i ka bara kɔnɔ k'i kana jɔ o la k'a mana balimako la k'a mana yɛrɛ yira la k'a mana k'a bɛ se ko la k'a nana balimacɛ kungo de la ko ne tun b'ale bolo k'aw bɔ ko i garisigɛ mana kɛ min ye ko k'o bila bara kɔnɔ a bɛna min k'i tolo ma an fana t'o lankali ni ko ka fara ma se ba banna ne mana fɔ jinɛ jama a bonya jinɛ lɛ jinɛ ye wolo tata tata ili wula la jinɛ jama a bonya jinɛ lɛ jinɛ jama kariba siri bɛ bakari jinɛ ye wolo kɛya jinɛ lɛ jinɛ ye wolo la tata ili wula la jinɛ jama tɔgɔla kɔnɔ baro dɔ jinɛ la jinɛ jama tata ye muso ye hɔrɔn ye Bakari siri bɛ fo jinɛ jama a bonya jinɛ lɛ jinɛ jama ne mana kɛ sama wele la kɔrɔtɛtigi lu a filɛ ka di ne mana kɛ mori wele la a wajibi kɛ mori wele ka di jinɛ tɛ sigi yɔrɔ barika ka taa la bonya ni diyalen iya tata ko barika
Jibiri duna moyungo Apolo dabatu Mongo mongo ngopura bani Ogura bani Papa gongo Kana duna kana maro Duna puli go Saya sirati mo Balai biyu mana Anu mongo mongo pura bani Ogura bani kana baro Badi. Pada nunggu maninggo. Pada duna barala. Duduk digile. Pada nunggu mabu. Pura bani, kokoro bani. Nunggu mabu. Puli bani, kokoro bani kana baru. Nunguluma ngolone ndiman Nunguluma ngene ngula kana barani se saringi Nunguluma bane wajibiri karengi munjo Nunguluma kana baru keluroti ngula Namuna sama panamu ya no monga ko dewa pana dugu ya amana foko no monga bo kana baro ere be ko bare ma pili pa jama e matunune imam pa ya mba sigile bana ble go be plaga sigile bana robe nena koro ka hede ko jene ko ngo nyugo mba ya horoni ne Mba mana kuma kande ma padi hamangane kome ni ko panaro ali saya mana na mba de bola kuna cha ko janya kana baro emana cha ko ka che adda bale di madungudu apo I jande kuma kanno de kana baro e kuma kan matunila imanyine kuma kan fana ko e te kuma fula ka kla ka boroto ha uli ko dianye uli ki planu manana la fa ko jine ngi yungu yedo no ke bisa ame tugula tv foka wale nyuman no tugula tv la furite baw mune wale malla taka mengala tugula tv wala muso ifana kodo kaba wale ifana kodo ajeje nyoko ifana ko kata kalau sabaja jo ke wale bagus ni sangare ali ba fana na mali jo bana jale tugula tv ka furite bana ma wari ta soro dunia sanu ta soro dunia oronya debe mokoba tugula debe abahe kai la oronya la mo lo abara dia no jene zamane ne tiga bere nan ne ga petri wale ne ne kana baroni abari ga banya yone e ko ne dugu dugu lo ga apla ne kele menga badi hamangane
ane na do ngone fogo jamangiye abariga yalla da jamanana he jabariga nene ka bane kono no ma ngone fogo jene sangare ko jene ila do ngone fogo hidden ala aman hanyo ya dia ma dongo do ne bi so wa kelena kata lairu ta do na pagana bla bila lairu ka ma jene ala ya nyo ya bisuina yani nge paro fana dabo yin so wa kelena flo ko hella da fana ni go barega me gele ya go fana ni nakman na bro ka ni su ana baro aboye no zara bisuina diawa obande shukula ngile ne ma chamani ya pula chamani mimbe se ka pula kelenge mimbe se ka nana bwana na jeye ana baro bashutu mako ni shukule zida tana lo se ko cek mo fugule ni ali watane ngele ni ba ma soro sama ya sago bo kuna duya ba na fara ka president ni somo ila fara pina ko la sirbe yo folo e ga depuis ne do ne ma soma de re ko na duya folo do yi sale abuwa Nada, barika batana sura ka de mo ta mo ka fori kala ma se ni sangare lo le tena ka ya su na ki banyi ka ti aka na juru mi ka fie afala de mo fairi de ya ni do ta ka tiri pa ka ma ka la ye ni tra ta dora ko ma te de aka kere ni ka ko ma ko lo se ka ke su na wa kana bro kana fo ne barika batana sura ka de ko ka di fori kala mo ka to su no su Whoever the Chamani na togo en sape kalaba beto de ni sapa tambolo niera ni matito. Kalabolo. Jei kuma kana chade. Mpeto kukeni. Tete makona ibolo note tamaki la bago kule bolo tumuto. Apale fakoli neti korote kola. Ebe ni korote ni bolo suima. Ni ante tamani pen suima. Aso na bolo la tanga fekari. Kalabolo. Ini cheshima ga kone bubuya loka kudo suina sura ya ira na loka kudo do kapla ka wala murine ka tando do temani ni wanja ba do de da do loka ma ko ga be do amo go be ka kudo de da kana ka su ni ta do de wani su mo bo asiwa aga kono ka ba tuja o ka ba malla ka se a be ni su be ki a be ni barani afo se sangani na oh na forma banda oche obea no ya dre ne sero ga shukuli ne waso ni yiri ni sero to da sai man ne aga man ne bu e kana maro to ta uchi fa ko kai ni yiri ma ba wala wa to ba apo fusi na ko ne fusi ne ko te ne fusi wata ni gele tini fusi machine wo mo ne adama Samata ni kopea, jeno na sabno feka kana bora para siribela ni ato samala bolo. Samani yendi na patata, kaje makiti so patata, artisi so. So ale wa tuna ni di mama tuna ngona makapata ni di makanga pago. Onde yera para siribe ko Yesu yera mai patata la para la kana na patata. Sitana to ni ngoni. Karena di chudo ni de. Vai shuka lembala nimba ishuba yote kelenye ni kana bare kabini kuna shini fo kunu fo bi kasabu soro mufe akewale na baraka bulu ba mado de baraba genga akewale ngomatila akewale ngomatile shu apa ina tumina ane kuma ufara nyomoka
laban foli kadi ka kɛ I nisɔndiya kojugu I jɔ Kɔnɛdugu kɛnɛ kan yan bɛɛbani na yan ka marifa kura ta k'a di Fuseni Sangare ma ka n'a kan nka n bɛ barika da Arasa ye kow daminɛnen a ko Jeliba Fuseni a y'a jija nin ma ba ni donso tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko tɛ yen ka mɔgɔ degeli yɛrɛ gansan k'i ka kɛ baarakɛla ye I ka 10,000 di Fuseni ma a tɛ fɛn min la o ye tiɲɛ ye nka I fana mana dɔ wɛrɛ fana fara kan tuguni a bɛ ɲa dɔ bɛna bila ne pɔsi kɔnɔ ka dɔ bila numukɛ pɔsi kɔnɔ ka dɔ bila Jeliw an balimaw bɛ yan ka dɔ bila o pɔsi kɔnɔ a fana a bɛ ɲa ba maa t'i wasola gansan f'i ka kɛ sɛbɛkɛla ye ne dun b'a dɔn I ye sɛbɛkɛla de ye ba yiri tɛ dala Kɔnɛdugu bosi kunna ni e ta tɛ a barika bonya tɛmɛnenw na layidu dɔ bɛ I ni Fuseni Sangare cɛ sanga ani waati bɛɛ I b'a la k'o laada tile cɛ cɛmaninw ka di n ye ni n ye nin yɔrɔnin fa dɔrɔn n hakili bɛ jigin Madinɛni Jakarija la n ko moto min bɛ ne kɔrɔ ale de y'a san k'a di ne ma ka 60,000 d'a la nka mɔgɔ bɛɛ tɛ kelen ye dɛ ba I mana muso bobara furu salen ye I b'a sɔrɔ a jogo de ma bon I n'a fɔ a bobara I miiri Fuseni ka nkɔni dɔɔnin fɔ dɛ I miiri dɔ ka fara wari kan Karamɔgɔ ne ke wele yɔrɔ yɔrɔ la e kabako kɛ ne ye bari numanya tɛ di Ala bɛɛ la yiri bin yɛrɛ tɛ di Ala bɛɛ la mana di la Ala fo ka barika da nka barika bila I fa ye wa ne bɛ wele biju in na kana baro I ba fo ka barika da wolomuso kunna ni denkɛ I filɛ jɔyɔrɔ la nin ma sɔrɔ I ba la dɛ denkɛ mana mɔgɔ ɲɔgɔn ta I ba fo wolomuso kunna ni denkɛ Claro, mana ça c'est pas le matin. Pas de riba. Quand on faut pas de riba. Et pas la quoi la peau. Nous sommes de kalo kolo to pande. Akono bara do. Akono bara do ko chati bala. Wai ko ya maza kana ta. Wani maza sununa. Ujene na mone bo kuma de diala de. Ko maza kana ta. Kichiki. Sama apa yang kita nak kena sawar jalan, musuh ni kena. Suka ni jangan madu. Kena baru. Suruh lapu ada sini pun. Ya jumpa saya. Kita juga nak boleh biasa apa. Batang ini susu ni batang macam apa. Kalau ni kau tak faham ya, dia tak faham ya. Wata polis ala kiba so sakere ka be jami ma sakere ka polis ka so sakere ka ka fetiye sakere ka ne wolo le da jiga ka fe tra na o tekne ai ma do so ma ka ngisiro kabo ambar ka patana ka ka ambar so kala bare na ka ka ni kala ni ka ka ko se ka ni to la se lo ya se ka ni Kanabaru, abarina batang urila kanabaru. Nano, mohon maaf bariga.
juya. Ane da jigi bani abala mo me mani juya. Ote kalmaya. Ote bela. Okana bara jaga kana bara juya. La mo me mani juya. Ote bela. Masa nyawaya, nama jigi dula mola utevano, elu masa eme. Dula mola me mani juya utevano. Masa baga di tanda, ngamasa di tanda. Nama jigi beri abala moga me mani juya masa orai. Mana du masa juya. Masa jangwaya, nama jigi punya bagala, moga memani juga. Oye nalu mai, apa nalu masa ora? Wah kenapa? Moga memani juga. Nama jigi juga bagala, moga memani juga. Oye nalu mai. Pernah dulu kan masa nyawaya, nama jigi dulu moga memani kone, ote pano. Pernah dulu masa pernah dulu kamasa, nama jigi dulu moga memani nyawaya, nama mas. Jadi ini masa ya kone dulu deh. Ukana duga lunga masa juga nabra nama jigi juga mola memani juga. Lalu masa juga nama jigi juga mola memani juga. Ote fenona. Alu. Jaga kono pigi sila. Baru ya jaga kodi terbatele. Kabirina nama sado domina, matige masalah kone tubu. Sisu. Subakli debakli wule lo. Subakli de musokolo ke wule la ni dengan wule ni jida kay roddo. Dengan de wule ay may rolona. Masa roddo ni de. Masa mi rolona. Kamu kone tu ale ya. Usman makaya. Ame so wuri ke senna. Wuri ka me blena bolola ni nya ka wuri bosa mo masa de ni ma. Masa tribe. Sudah masuk na. Lasin na ni jat lasin na ni bugo ni bugo bokla masa ja nyam ga te mo wolo. Halo. Ngale ni adia. Kane ka jile ba dono. Kuji ba ma kuna kata logo. Utala se logo pero hero mino. Atala jile ba la tu makase ko ka kanya na fanita. Ni pembe ka te ka ka. Wajuru jini nguma do gode ke fula le dia sang dia. Wajuri jigi ni ula, ini jigi ni ula, baruna jigi ni ula. Abri gaya kuna bujuri sangarere. Kabiri gele do kono ver do bina. Nine ka fuli be kone do ya. Kasabi hi.
Ujiannya, baru tu okey. Kami kalau kena kasa, nggak masalah, nggak kena jasa bakalan yang perlu kujual hari deh. Baru sih ni kali pikannya apa yang perlu. Kau kena baru. Abang pada wala kana baru mana hoji bere imana kam masa mana dia malu lo kana hinal apa masa pe hina kana ban baru ya baru bebo tinggal kam sa dunia beri apa nama saya bisui nawa. Ini punya masalah. SNW iya. Abe, masa ada apa? Kalau baru ya. Masa apa toh? Pelajar, masa ada masa baru lelu. Wa masa pana be kokuna. Kana baru? Ima wari ada. Mina masa sulit ni lah. Masa ini baru kita kanya polomani. Kami selama itu kai berikada. Kaselila itu kai berikada. Kaselila pernah ni selama itu kalian. Jadi hari. Masa? Enggak perlu punya dulu mana yang ada. Kevin baru. Juga Galila, masih, justru juga buku mas. Pada juga ya, mini Tony pada juga ada tiba juga, itu bakai. Masa? Jadi baru katanya saya mama nanti kaca bane lo, ceminya. Itu pula kalau dua kakak baru bilang ada baru bawa. Ini dua lama kalau nggak suruh kata sini. Mama kabu, mama kabu, ini musuh. Anu musuhnya, ada boleh. Ada rumah saya banyak banget. Dia bicara dengan banyak banget. Kabuhan maksudnya. Masa? Kita punya masa itu dapat masa. Jadi sangat dapat masa. Kau ekonomi ekonomi salah. Kalau ni juga tu kalau guru guna, mereka pusing sangat ke pusing kamu apa kamu. Jadi aku. Tapi alat tunggal itu mama jadi kalah dua puluh fini orang lah. Kau tapi dia suatu. Ini adalah nama kalah. Kemarin kau lihat di horor be di sini masalah grof. Hari ini kita nak sebut. Sudah. Flash sinanya terus sinanya. Ia kali tanda formu tu mana ya. Asyirat kapur surah. Alat saya ustri. So mana ia kali tanda formu tu mana. Mereka warga sering ada. Ini dia mana bukan belakang kata. Baru sini dulu samsuni pilih dia awal ke jorokan maburi kabar dia suina. Baru masa kutigi semua samsuni pilih karena jorokan kola itu masa dia warga dua flek kana dia. Fusenko. Nah kami dulu di Fusen lagi di kemah masa kita tu di berkata panikga. Namun kita Fusen ni nak dia jalan luka nak dia Francis kita ambil Amerika kita ambil. Semua ni kalau kan ini orang cakap, semua ni kalau kurang kalau musuh nak kabul nak nanti juga dia. Chocolate vera fana. Chocolate vera. Dia apa tanya kira lah. Agar ini kamera mana ni boleh. Kalau kita Fusen ni tak. Kau salah kalau korban caman mereka dah itu. Fitri wala soga fitri boro no farala kama Amerika tigi kurande na ka kurando do ne Fusen ni no konte amano ko kama dabna kile kalaina ko diara ne ka be ka tabi no ne chama ni sira ne ka ba wala la fuore tena na mo terike masa kumani chaya tebe sababu kamunye
ni kuma no fo bɛ dusu suna fugari bɛ si ka kuma ye ka tile ka kuma ye foyi tɛ bɔ a la filakɛ a barika ni juru in na Bamakɔ dugumakolo sanfɛ dutɛrɛn bɔra a la nka i y'a fɔ jɛjɛ numusa kante fɛ fumisiri bɔra a la masa a barika Fuseni Sangare dugu in na ka dugu in yɛrɛ ja Fuseni Sangare a fa du bɛ yan mɛ k'a ja ye sababu don o la masa ka dugu in k'a sira don Fuseni kɔrɔ sanga ani waati Fuseni ka ye dugu in kɔrɔ a sababu dɔ ye i ye n'a dabila la a bɛ fɔ ko n'a diyara masa ye sababu don jamani n'i kɛra ye faso kan ka bɔ a kalama faso bɔra masa ta kalama jamani n'i kɛra ye faso kan ka bɔ a kalama ba faso bɔra e ta kalama don min na i balimamuso ye latigɛ kɛ i ba ni fa bɛɛ lajɛlen sigi ka kasi ko nka ko ni masa nana k'an ɲɛji bɛ cɛ e yɛrɛ dɔrɔn bɛɛ ɲɛji cɛra Fuseni ye jurutuma f'i ye dɛ ko mun bɛ bɔ a la Fuseni ye jurutuma f'i ye dɛ ko mun bɛ kɛ a barika ka jɔya ka tumani ne ka 900 d'a ma ka 2 di ne ma ko ne k'o bila n kɔ a barika su in na tugun ka 1000 furu k'o di yan ko ne k'o bila n kɔ a barika tuguni ka wari di Jibiri ma k'a n'a ka taa hey bon n'a ka kasagoya bɛɛ a bɛ bɔra kɔnɔbara de la yan'a ka dugumakolo sɔrɔ mɛ maa mana tigɛ a la dɔrɔn i b'a to dugu ma i tɛ dugu min na Ye masa mangai. Kasawa ke ugoje bagari kasa elemani. Ida. Tegala 24 pour la day. Bagari kasa elemani ni mayi to komi sa elemani. Ida. Ni mayi se komi sa elu. Ida. Ocho aye nyana mayo. Ni mayi se komi balo kutinela. Tia. Tu as peu fort. Namo. Ilba. Ne. I want to send you. Namo. C'est le beau raffier. David Romnan. Namo. The women can. Aha. What they think. Ida. You what they think. Namo. Father little na. Namo. Banakoso. Ida. Sino. Namo. Você não vai ankaye. Namo. Ni abe la kalukumo kwa. Ida. Mais C'est le soir. ne de kuma ka ta roja. Namo. I want to send you. Namo. Ko aga here do ne da asonda suwa flawa. Ida. Ba kun ni bi. Namo. Dokera. Okera. Ne Aha. je koyi. Ida. Amion pour la tubuli binis. Ida zoko. Ni je ka bo eni. Sani, ko ka taa sini b'a fila den ma. I ma taa fɔlɔ yanni ta cɛ, kɔnfɛn kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn. Masa ko ko an ka kɛ ale masa balolen don Kɔnɛdugu yan. Ko Kɔnɛdugu ye Fuseni ta ye. A tɛgɛrɛ dɔ nin fɔ masa ye ta dɛ. Wala abarika mina. Mɛ jeliw m'u ta ma ko k'a la dɛ. Ayi dɛ. Filakɛ nin ye masa hali ni masa ma fɛn di ma fugu in kɔnɔ e tɛ taara ni masa min ye sɔn ka kɔrɔ maa min ye bonya caman k'i ye dɔ kelen tɛ ma ɲa tɔ koyo la mɛ a yɛrɛ ɲana a ye dɔ kɛ a bɛ hakili jigin Jibiri ka kalanden dɔ ye yan Funɛnkɛni fitinin Dirisa n ko ɲina ale ye layidu di ne ma k'a bɛ n furu siri Abijan cɛ ni hɔrɔn ye dɛ sa ka misɛn bolo tɛ su a ɲɛ na ko masa y'a munya ko masa y'a munya dɔrɔn tɛ Kɔnɛdugu masa masa y'a munya a Kɔnɛdugu kɛlɛ ko masa n'a munya Kɔnɛbɔ Jibiri ko masa n'a dama wale ɲuman kun tɛ fitiri wale de ko masa n'a munya wale ɲuman kun tɛ birinankɔrɔ de ko masa y'a munya Bakari siribe Bakari n'a dama awa siribe fila ne tere n'a munya Jibiri wuli na dɔn kan kɛ ne na
kana kana maza sire maza na maza ya tigi asera bakari silbede ma tugula teve ngala de ngala ba ne be ka barika da mamadiye buake tuguma kolo sanfɛ morike fima min b'a tiga da yɔrɔ dɔn na yɛrɛ tɛ ala ye nka ni ala b'a jaabi mamadi kɔni tarawele a barika ɲɛ jigin ni bonya na nka bin bɛ bakari silbede ka kɛnɛ kan alo Bura fana ka Jibril de bɛna micro ta sisan ka ngɔni f'i ye juru min ɲɔgɔnna fɔli man ca a bɛna ngɔni de f'i ye sisan fɔli sugu min ɲɔgɔnna man ca Sidibew de a barika an ye san kɔnɔ k'o la ba ne ni Fuseni na o na yan ko dɔ ye kɛla ka sɔrɔ ma anw ɲɛ taga a barika aw tolen Karangadugu an y'i wele I ko Fuseni n degunnen de don nka bɛɛ n'a ta ile jeliba bɛ yen ne bɛ na ka wuli I ka kɔnɔnajɛya la ka t'i jɔ ka dasi 14 da fɔɲɔ na k'i ka moto ta ka segin ni ye nin yɔrɔnin fɔ dɔrɔn hakili bɛ jigin I yɛrɛ balimakɛ la somakɛ bolitigi somakɛ jotigi somakɛ ba jotigi ni somakɛ tɛ kelen ye somakɛ wolola kama de somakɛ min wolola kama a balolen bɛ Daliwa n'u k'a ma ko Isibu Jalo Sanataden a barika kɛ sayɛlɛma na ale ye ne jɔ ka 14 di ne ma mais I ye tile 3 kɛ n ka dugu la diɲɛ don o don sɔgɔma ni tarakaw bɛ bɔ a fɛ mais o bɛɛ n'a ta a bɛ 1000 di yan ko n ka kɛ essence ye mais don na a ye 14 di yan a barika ka bɛna ka kɛnɛ kan k'i jɔ ka n sɔncogo jira mɔgɔw la an yɛrɛ de ko f'an ka bɛɛ to kɔfɛ ɲamakalaw la mais an ta de ye nin ye an tɛ nin to kɔfɛ fiyewu ko maa yɛrɛ wolofɛn ani ye min siga o tɛ kelen ye cɛsiri bɛ nana a lajɛ de n'a sɔrɔ parce que n bɛ bɔ yan waati min na poli minnu tun b'i bolo a kun siganen tɛ I ta kun don poli minnu tun b'i bolo I kun b'a dɔn dɔn I yɛrɛ halalata kun don a dalu min fana kun b'i bolo I sago kun b'a la n nana ka n'i lajɛ de n'a sɔrɔ I sago b'a la n kan ka taa fɛn dɔ langali ba ne bɔra kabinɛ fɛ a ko a barika jelikɛ I nana a diyara n ye mais taa ni ka segin b'i ma o bɛ bana na a tɛ maa to nka n'a bɛ diɲɛ na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ b'o la ni hɛrɛ b'i fɛ yan hɛrɛ yɛrɛ fana bɛ ne fɛ yen dɔ fara dɔ kan o tɛ dɔ tiɲɛ. Sidibe ko ka Kɔnɔdugu ɲɛ suma ye da k'i bere ba k'iya dun den ka cɛbere dilan cɛmannin mana kɛ cɛ ko ni nɛgɛ kumana k'i bɛ kɛ fugariden ayi dɛ I ba n'a su bange n'o tɛ e n'a cɛmannin tangala dilan bere lalen nin ye ba 2 don I y'a sɔngɔ bi n'o tɛ ba 100 t'a sɔrɔ nɛgɛ hayatigiw bolo Sidibe n'i y'a mɛn diɲɛ ka di adamaden kɛnɛman don ka ba ka kɛnɛya fura da n'i y'a ta kɔnɔnabana fan o fan k'a dilan k'a ban pewu fura sigilen tɛ nin ye ko ka Kɔnɔdugu kuma bɔ donsoba kama kalanden min sɔnna karamɔgɔ ye ko ni donsoya tiɲɛni la dɛ kana ni miiri bi donsoden bɛɛ ka kuma kama bɛɛ sɔgɔma kuma na worola kuma tɛ kelen de k'i to sijɛ ninnu kuma tɛ malo Kɔnɔdugu yan ko in n'a sira d'a ma dankun na donc kuma tangakiya t'anw na mɛlɛkɛ tɛmɛni la wulanden wulandama kasow ni kasinɛ bamanan fɛn ba ko masa don ni ba jara turamagan tigɛ danga don n'i y'a mɛn ko ka donso mɔni fɔ donso ye nka ye n'a sogo kɛnɛ faga ko k'a golo kɛnɛ da fara kɛnɛ da la ko k'a fɔ cɛ ye cɛ tɛ cɛmannin bɛɛ b'a kɛ baarakɛla ye kɔni baara tɔgɔ ye ko baarakɛla ye min baarakɛla ye Kiyatu den de ye ni balawu somaya kan bɛ da ni ala balawu ɲamakala nalen kana lɔ k'a da jɔ in na ne da t'i la su in nɔ dɛ ne bɛ fɛ ka Kiyatu wele su in na depuis n nana n da ma maga Kiyatu la a barika mama tuma ni mɔnɛ sura ne m'a fɔ
ngoni dɔnnibaga bɛ fɛ ka tɔgɔ ɲini i bɛ t'i jɔ arajo la walima télévision la caméra ɲɛfɛ ka 51 di k'i dogo 50 in kɔfɛ ka miliyɔn ɲini maaw bolo nkalon kan o sɔngɔ tɛ Bakari ye dɛ taa ne tɛ ji da ɲɛ la so in nɔ dɛ n'o tɛ ni mɔgɔ bɛ bɔ sumaya la ka tɛmɛ ne kan yan den o tɛ tiɲɛ ye o la den n'o tɛ diɲɛ ma don o don e Bakari Tɛmuden Ngɔni e bɛ tile k'a lamɛn Tumani Ngɔnɛ ko yan denmuso bɔlen yan a nana ɲɛ de ka k'e Bakari sigilen sumaya kan yan ne de n'a f'i ye tile ka in na Dangunɛ e ye se ka Kɔnɔdugu don Sogo ni Gorojɛ wa hali ni Kɔnɔdugu don so banni la i bɛ se ka kɛ Kɔnɔdugu fɛ wa ba cɛw bannen fa la ka tila ka sɔn i fa ta ma a kɛra tiɲɛ kan dɛ i ye taara i sigi ne Biyabugu ye e bɔlen sigiyɔrɔ min na ni Ala y'a sira bilalen pewu n'o tɛ e na sira bɔ ka bɛn Biyabugu misiri d'a ma kana kisi bolo y'a so in nɔ dɛ ayi dɛ kana kisi dɛ kuma ma ɲi dɛ sali bɛɛ bɛ fɛ k'a yongo parce nin Sangare nalen kan dɔ ka fɔ min bɛ se ka dusu dɔ don cɛmani tɔ in kɔnɔ n'o tɛ ne y'a dɔn ni dusu min sigilen ni Ala n'i y'a e kɛwale bɔ k'a da yan so in nɔ cɛ dɔ b'i boli cɛmaniw na sira cɛ sama denmisɛnw ka bugu cɛw ɲɛni cɛ fadenw ka kili kan soso cɛ n'a sigira kili kan a tɛ gosi la dɛ a bɛ fɛrɛfɛrɛ de a ka wuli i b'a nɛgɛ de a ka wuli n'o tɛ n'i ye Bakari Sidibe karaba a tɛ sɔn dɛ ayi dɛ n'a banna ko ko ma a tɛ don ye Kɔnɔbugu donsoba ne ye Bakari kalifa dɔn a la e se kalifa kɔrɔ wa ayi sijɛ tɛ différence ye mɔgɔ ala dɛ dɔw kun bɛ jɛ i ko Kɔribugu mɛ ŋaniya ɲuman t'a kɔrɔ ne y'a sɔrɔ Kɔnɔbugu donsoba a ŋaniya jɛlen don Bakari ma ka ban ka danko minnu kalatigi kɛ Bakari ye n'i ye kotigi di kotigi ma kaban nin ye kotigi bɛɛ de ko ka mikoro di Bakari ma dɔɔni mɛ ne tɛ fɛ ka mikoro di Bakari ma dɛ donsoba sabali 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 n tɛ mikoro di nin somakɛ in ma y'a su in nɔ dɛ ayi dɛ ne bɛ kɛwale de fɛ ne tɛ somakɛ ka kuma fɛ Bakari ma ne de kuma na fɔ n'o fɔlɔ la su in nɔ kɛ kali ka kelen ka Kɔnɔdugu cɛ n'a muso dɔ ye Sogo ni Golo cɛ ka sira di Sali de Siɲɛnakɔnɔ ma Sali de Siɲɛnakɔnɔ i bolo bila i teliko la wuladen wuladama i bolo bila i teliko la Bakari Sidibe i k'i na kana kali Fuseni Sangare bi yan boyi Sangare boyi Sangare fila ye Sinani ye Jatara ye Sinani a barika Sabatɛrɛ na Fuseni fɛn min n'a dimi don ne la ne kanu kan d'ale Madu Sangare tɛ bolo la tugun mɛ n bɛ barika bila i kanukan ni i karamɔgɔkɛ ye kana min kɛ k'a da k'a sumaya a n'a kɛnɛ to hali min bolo yan waati de ma se. Barika Fuseni Sangare ko ka Madu Sangare jansa Nafolo bɛɛ tɛ se ka ɲɛnama jansa kuma tɛ suma ko k'ale karamɔgɔkɛ jansa Sangare Bari Fuseni min ma kɛ fitiri wale in kɔni ko kɔnɔ Amadu lakara ne ni so baga min b'i bolo Fuseni juru wɔɔrɔ de b'a kan baga in ko den cɛmanninw ka baara kɛ o filɛ tɛ ɲɛnamaya tugun donso ye sogo kɛnɛ min faga ko k'a da baga da la k'i ka cɛmannin natɔlɔ sogo in tɛ ɲɛnamaya tugun dɛ mɛ donso man ca marifakɔrɔ sanbaga de ka taa donso ye ni su dɛ kɛlɛ min donna la ko den cɛmannin min k'i tile ne ɲɛ m'o tilemaga min na soma in la yan n'i ye ɲɛ kɔrɔ ta n bɛ Bakari Sidibe ye kɔrɔ la n'i ye kun jɔ tilebi la ne ɲɛ mɛ burula i den na dɛ ka baden cɛ wɔɔrɔ don si tɛ si tanfɔla ka bɔ denjuru ma fɔ a bila bajuru la Fuseni Sangare i ye dancɛ dɔ don i ni génération cɛ fɛn bɛ Siribɔ nama Takiri fulakɛ ni Cagara fulakɛ Amerika jigiya la Madu Sangare jigiya la n'o tɛ kalanden dɔ bɛ tugu karamɔgɔkɛ kɔ ni karamɔgɔkɛ tanyana kaba i bɛ ɲinɛ karamɔgɔkɛ kɔ kalanden min ma kɛ fitiri wale Kɛlɛkɛ Jibirila i ni so i bisimila Siribila Bakari Sidibe Ajanya makomonaga Chukule Ibinaga Imala komodoga
La Maria di Vini Mandaronga, you Bruno, I didn't better know. La Maria di Vini Mandaronga, I mean, I dig naga. Mogobe Gazebola, Gobare Naga. Godaronga ya Bruno, Zaya Tradonga, Badugo. La Maria di Vini Mandaronga, you Bruno, I didn't better naga. So my dear, you might not even know. They can live at the wrong eye, and you will at the Durudonga. Jajina Naga, La Maria di Vini Mandaronga, you grow as if a Baradonga. Who's in the Tagarabarga? Ibarega Buyana, one of the Rianeso, Abena Gadonga. La Maria di Vini Mandaronga, as if a Baradonga, Grono. Adaronga, Anua, Bagaridonga. La Maria di Vini Mandaronga, I know, Subaradonga, the Mangre. Matula de Venezo, Sirivenaga. Quadia, where's a Madaronga, Madogona, Malajuba Donga, La Maria to be in the one and Zoroboro, so Mandanoga. Ibarga Bujano, Posina Zangarezo, Imana Duru. La Maria di Vini, Saya Naga, Gabo. So my Tegrenezo, Pujinaga. Somana Yamaka, anyone last remaining trouble, Srivanaga. Kotaranga, Masanaga, Masai. Alakano Yalige, Baba Yeli Ulanda, Libabilanaga, Martino. Nobody had to be the Dola de Venezuela, come on, Domanaga. Soma Pugini, Soma Fete Ulanezo, a Colombono Doganezo. Yadunga, Mananaga, Imama Jibridoga, Cabocro. Kudurodonga ino imano bakenaga. Lobari ati debo. Saya zinaga jemela yadongina. Koma ye ngonya we eno. Sirive koma donga kabawago. Baram karona ne ngoya domanezu. Ladro di donga ye. Donga ino imano bono donga lezo. La Maria di Vini Mandaronga, Cabogro. Saya Naga, Cabogro. Jafura Naga, Mangone Donga, Nezo, Atribe Naga. Somaye Noya, Pujini Naga, Nezo. Matafaro ni wana la kuna duwe mana wara naga soba bede la drude siribena wala ne bulo siribena ga soba de monda bede mo baga ezo mo de ya adago gelemaga de modane para mozendo bagare de momena izo moze ya adago gele ya yiri de de momena izo moze ya la tribetu mona mona de mo baga gele ma moze ya de bi bro ne zo ya
Jasoma de na mo mila izo mo ze ya la bagare sirbe bagare de mo baga izo mo ze ya adango kele bele soba de mo dani bara mo ze no la de me gro de mo mila izo mo ze ya la ma baru bura yugo de ko to do ba ko barkada Modani Baramoze no Yabade Modani Baramoze no Lama Yadu Jira Devedo Wabia Kala Maria Faria Mangranezo Wabia Kala Eto Moze Lezo Akomanduma de Movaga is the Moze Yama Silvio Comonezo Taco Kale Sobate Modani Baramoze no Lezo Corona de Movaga is the Moze Yama Yane Fale lawri le matu dinu fale lawri gaye Aya dozo broge sire be bare fale lawri gaye Le gaye ma mago nyo somalo fale lawri gaye Hey dia ba yoro ni wala imam fale lawri gaye Biam ko dango nyam sire be bare fale lawri gaye ko de Ibaraka munu mojibri oni fajuri fale lamanga Jerida no le mala ni wala mala zo tubai wuri lango Jinna ni bama la duro tigilo jinna la wuri gaye Ngojina ye be mo ga jinna ye Ma jinna ye mo Ya mana Ya kuna la galo kole la wega ya go Komai ni wala lugle na go komai ni wala la ya So ya dila bo ni wala la mezo kole la manga wege go Ya do ne ani mabri la kole la manga Wala na mentale oro na komanda tebe oro ni go Dila male ni wala la mezo sina ngaliya ay amana Useni jige mo pero de gama bagay mo le ne mo Jebre jige mane mo kono no vole la manga Ay jebre yo lo kono ni se vole vole la manga Ay amana Fale la wele ma soma de no fale la wele gayo soma poche abonya mono fale la gayo Majina yeba o gajele jele la banganya Iye jele madariya ulo bajele lo jele madariya de Iye jele madariya koro gajele lo jele majele ngapuzane Komane bala Jama dige bo vale la manga Ay Sa tira tila mona tebe ni mama vale la wale ganne no Ne vale como dige bo sirebe izu vale la manga Ne vale como dige ko mayrege como la ngali nezo Ay La Maria Divini, Gaya Zumuna Vole La Manga Triveni, come on, Mandilo Vole La Zenzadona Ya Vole La Vole Mato Zubeno Vole La Zenzadona Soya te mi jowe nezo Soya yo mama Ya te like mama ya nezo Soba te na mo de nezo Soya na tu na o bagare yo Ya ba de
da udala nizo. Mama jogele eno mako modoro bogama. Oyina yenuza. Serele bagari yena yebagono. Eduna la dru jina menega. Eduna yena menega. Nena le debu yolo de mo. Pare trevezo idu yako mari de grobo. Mama tege mata nena le ko moro la nizo. Le madama. Le yama wile. Sade baru na tele te atramate. Como se lleva la cola, lleva tele truco más. Kila do ye para se bolo. Ya do tenga pronto la inenso. Sa yema para na bolo. Lisa yema bedama. Kiri, ibolo ki sulla prono terga, ma do la dima ta kurunya kili. No pena sisa na doni. Ko jamani su. Mo perfo. Jibri. Yani poli tanya fe. Boro jamado. Angkor Dauda ani tata jate. Namun kafra asa sangareka. Jibri. Kafra soma. Namun de anaba dozo de anaba yires vastriki. Motar tambele. Mulu jansa folawa tam. Namun venga kuma foli reke. Oge foli bedi abwa. Foli madam no. Mulu jansa folawa tam. Foli reke tanga timidoni. Yama yama ni yafari kuma. Yando mani akama eli apali tribe nyama. Ane bolo blale como pari lama como ina kabo wando. Lamana divini ni apali tribe nyama. Ane bolo blale nyama pari lama como ina kabo wando. Yando divini. Jibiri kanga yele, jibiri wale, ina nafuno, asira wamu, asira wamu. Ayala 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 como yo me canto como yo ya no para no puedo ni lo por el amor como soy amor de una niña parié como yo hagamos la plata de atrás como yo
Wale hata pala ni napi mangika chamano shirikula. Suka tulika fala kama ni labudo. Kakawale dodo ni chamano ni wote. Kasore mama. Jonye wodi labudo. Kopi baadura. Labudo jibi jonye wodi. Kali wodi baadura. Kali wodi baadura. Oya wodi do na labudo. Tuni jari tiki oya wodi. Saya tiki iya wodi labudo. Kama benda shugula ke bagare wodi. Itu sirve kroke koma wodi boga. Ya kone dogo ne ya wodi ya kone jo. Ai bora dogo turo koma wodi boga. Nena besire blago koma wodi lezo. Bagare sirve iya wodi dona. Soma mena soma koma wodi lezo. Kone wodi lezo. Kawa bisa. Anata. Oya wodi lezo. Lama ya jibi bagare wodi lezo. Soma ne ya wodi do. Nena wodi lezo. Solo mana watu mana jeno korole digin nangani. Bagasi no la tuni puna do kadena mama na ibo. Magare bare nangani ne. Sima mana wana jaba yara no kwedi nangani ne. Mulai dan sampai ni ya to kuliah para ni bro yo. Wari kala papi sana sangar la bisa sangar. Sama dulu ni no. Jadi dulu na ba goda. Nena ta mama na ibo. Sama mana wa to mala janno korode digin na ga yini. Sama dia ada ngoinu. La torojina tegi nuwa. Makonya yiri tegi nizo. Kali mane do ne gora de Roma ne denga na moye. Wolo ba do mri bogo. Kolo ba kara do mri de ne. Mare wala ni ra dala ni ra ya jando yale. Sirebe wala kameda la makamida jando yale. Somali agbe ni won. Makonya yire dege ni won. Nena ndaga mama na ugo. Kama mana bala kama yoro no sugala kama do mle iboga. Wana bajure dege ni won. Jani tayo na mako mafolla ito to. Nena ndaga mama na ibo. Sabare paja kutetikula. Mari. Kuma pale yermale kama yerma. Kagati. Ya dranga gadi ni wale sore. Kama tigi ni wala. Tribe gai godi. Tribe bagare kama naga ni wala so. Ya jungra kama dunga. Ya draye badu gai godi. Kuzeni zangare gai godi ni wala. Bagare tribe kama tigi ni wala. Tribe gura badu gai godi. Kama makulu gai godi ni wala. Saya kurang gai godi. Gai godi ni wala so. Kama juga tigi gai godi ni wala. Jajare kama tigi manja. Adile bar gai godi ni wala. Gai godi. Abagare tebe gai godi ni wala. Kama tigi juga gai godi ni wala. Ana kama taiga bulu subai. Arwa jibri. Gai godi. Yoni. Fonyi makalau ye. Afonyi makalau ye. Inyo da blata la siwa mwa. Foli ke angata.
Malo 100 kilos dans Chibona et Gana diffusé de ma Maloboro, c'est la difficulté là.
kuna barika na mo bala dia le tunya fuzere sangria baroni no dia mangne kabo ko dungu ni sura ko fuzere sangria barika ana jile ba barika dia mangne ne na bala ya dudi ni wala dunya kana to ba barika da ta barika kale fala dia mangne ne so kale ba kale ko jamonu de bare tribe bare dulu ko dangi sale do ke balo ya dia mangne de mo bare dulu ta kale se mo bare ne so ya buje do mo de na ko na dunya ba bara tigi ni wala ne so baro tare bare ke ba di be mangne so bare tribe kanu jira de ngi so baro ye fara kan ino nyefe o gele dugoro abia bugo kono apa kale wala dina kono numa ngane wuso no gele be kunya bla bro fa ya mangane fuzere zangare na ne wala mo do ko hunya tigara ka wuso no ni baro ga ngi mo nyamo ali mana ga je bono ma so war tunya wadi wala fala ko dia mangane yela mo ni da ka sire be tigara tunya ka to biso wala dina kono numa longolo molo fadi amangana nezu abo kono ba jibril tara kono mo dimaji mana se dunia kono inna la ngoni ngi mana ngoni e molo fadi amangana ne biso ba mo wala la ma grobo dimaji mana se abe ba mo wala ni na kono ma afoka karo gele na fa ni ta sa ba amerika dola ri tigi ni sho na era tigi ni wala mo ngare la dunia kabi ko ma baro da baro da ina ne jama ile go dunya da ke mai fa go da molo fa da wannan zo sire bala sai da tike ni wala ino sire be go gari ju mo ma jule fa ndere ni so baro dunya de dunje tanga de sire go bolo ko na dugo de da fa ke molo fa ke man baro Every woman will have been my dear. What do you want from Godunia? I say, I'm a brother family. Le Brenti, and I'm going to Kayanga Magadi, Groma, Demangana. Then I'm going to Manjan. So I am another number of Abamangana. Your puppies were working. Tell me, I know that for the Mangan. Emmanuel Namutan, you must have a ruler and never know. Somebody got me to it and actually create a chili. The woman in Palanguma. Hey, so my command, someone sick of Toricala, so my Kanamaka, so that zip, Bamu, I'm going to Makala, and Biaka, so of them up here for the soup. That will be. Drink it for you. What a coming dog to reach a woman, what is not to give a yell at a woman, if I get the sit Germany another. Although some of the years, some of the women Tamana, to live for Maka Jamson, and I bet the summer. Look at the French child, but maybe when I get to the lap of very bad, who not can't take us. The Manoga Bob Rombarica Blade, I'm going to go up that piece of Rombarica Blade. You are going to pieces like a telephone to the out farmer. Look at that, another little farmer, I can tell up one night. So the believer, but the belief for not money farmer. America town to the town for the open. America, look at the flag in your boy, America, you see the salary of blue for e no da mo ke ke na ja mangana so mo no bole te ko ngore e ba mo le to la e sra na ya na so mo no do me his story America ba do ye ke ga ja mangana ya ba ja mangana ma do do no mo ba ayo bro la sini ka bi ko jini mara do yo ko ile ga ba ni so ko la ya ni do yo de ana ja do to la te la wa aso ko de na mara mo na na e ja mangana ya tu sabarika ni kara kono pe mala kono ketiye fari sidiko kusene sanare kuso kana malonyi ni galiti la ko kan malota turumina sangulo fulana le do kelen flene to kelen bit to feka
Ikale Bagari Sensi, Somaka, Rezoka Somaka, when you Somaka, Paloni, Rezoka, Pukali, Rezoka, Malaka. Imandala come me so kolom ay bolo kika yina ale bagari boni fe ko ni ko ko akoro kana ka yesu na ke tera tera so ka ko de ko ne do ne de ko ma yo so Sumai, nak korang itu. Nanti tu pun dari luar ni longolo. Ni apa? Aku kakak kepoira jima. Kepoira belum dah. Kakak kepoira jima. What? Kan di mana yang kau kau beri memang? Kepoira jima jadi. Sebeda ya frundu ilmu lantaran ni manggam bola pada mangan musuh. Kamu majuri lantaran orang mau kita bola dia mangan. Ini lah musuh betul bola dia. Aben aja nama dia nama dia cabai ke lawan tori dunia. Ini lah dia lagi musuh. Pada sini. Kamera tu kan nama. Pani apa pasnya yang aku ni kalau. Kau pasnya ni, ay kamera tu pasnya ni. Sangat kan malu bola pelala ni. Bah, semua politik bola dia jadi. Kamera tu ay kerja. Ni bola pelala dia tu pasnya ni. Sangat kan bola itu. Abroad pelala ni. Dia bukan tu tinggi. Dia tu ulang tu kemai. Ay kerja ni. Kan nama dia bola kamera tu ni. Kamera tu ni. Kau berat nama dia tu ni. Mana orang kerja lagi ni. Orang banyak ni. Asik dosi dapat ni, yang dua macam kerana, menurut saya nak kerana orang mulu, siapa hari jangan isra bro. Kamu jadi dalam punya kerana, mana mana muka berada di sini, siapa yang lagi kerana orang boyro. Tak kelemahan ni, teman aku guru mana ni so. Kia tu mahu film pangai, siapa mana rumah pangai tu. Anak wabia kelam dia kelam betul. Benar aja wabia guru mana guru yang guru, dia mana dia bukan tu guru no, dia bukan guru yang dia mana. Jadi mata guru dia guru yang apa kerana ni zura guru dia. Aku mana bagi ni terlalu guru nama tu ni. Ia terus hero lah dah guru yang kelam betul, nana guru yang berat tu ni. Anda ni jasa guru yang macam. Aku mana bagi ni terlalu guru nama. Mande bekodo kiye sisa dia mana. Semua mata ni kaki yang boleh. Aku yang munu banyak kawan yang mana. Aku ni wabia yang mana wabia mana ni. Wabia itu nak orang non sekolah non so. Aku lagi dia banyak lah aku yang mana wabia mana ni so. Kasih dia tak aku yang mana. Kalau aja bawa kerana kau urus dia bodoh ni ada. Mana terus sikit ada mana terus sikit. Mana ni nak kurun ada yorodo. Karena turun aja belum nari nak dia mana ni so. Bagar ya sikit le doko aja kuna nyaju kuna nyuma. Aina ko mi bara mi yene ko nyuma kai wa la bara da kina boda ko nyakle be. Ma dele ma ko wole le dunia di ko nga misri ga aja ko ba nyama so. Ya bona do ya wa ya yi bara na dunia de. Ma do bara kan dire ko nyuma kan dunia. Ma
ma do jile ko jula ande wo yofro ina dunya wa biya gele ma jade e ba gele ma ko fi ma ti man na ba ka dunya dole ni ma ni so ero ni ma ni so ma na ma ko mu bele bro di ma ngene kanga dudiri ma ko ro ko no do ko no ba ko no na e bro ka dunya am bro ko da dunya ma lu dira do so ma gele la tro lo ngide do ni fa yawa kana kuma fɔ min t'i yɛrɛ bolo kɔ donsoba bɛ yan donsodenw bɛ yan ne ye n ka du baara kɛ a nana di ne ma o bɛɛ sigilen yen na tankun na a bɛ bergerie film n bɛ k'a jɔ nkalon da n yɛrɛ la dɛ seerew bɛ yan dɛ n'u ye nkalon tigɛ maninbolo k'u kun ci moto baara koden kelen i b'a kɛ koden kelen pe la i b'a bɛɛ kɛ k'a domo jibiri kile pur atoro kile pur tawa mena ni me jwa se na guru nya me ngoro ani fa me ngoro e tu se bani taka ha ani la dikala guru ma do fana su apari ka mangu jula ngoro fa jwe de mangane bo so bule ka mo guru ni ko mangi mane ye mo guru ni ko ni ko mangi ko si ko mangi ka ke na je la fa bi ma de na ni zro bro yani ka za tele wala wala ma de mangane ni zu ma do bari kan nan la wa bi wala wala ama ko bode ne bɛ ka daminɛ segu kanfali min na sota ni wɔɔrɔ don caman sigilen don a kan u b'a kiri di ye ten tiɲɛ ka da yɛlɛ n'o t'a tiɲɛ mɔgɔ tɛ bɛɛ ye dɛ a ye tilalen don ka tubabu la i ni numukɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye tiri ni su magosi ye bɔlɔfɛn de ye soma caman yɛrɛ caman de b'a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔn n'o tɛ n bɛ taa mɔgɔ ɲa yɛrɛ dɔn a barika don Ousmane a bɛɛ ka yafa n ma ala ni kira kama ayi ne gulo kɛ don ɲɔgɔn na don jibiri tɛ ne jibiri filɛ nin ye somakɛ kan ka ko kura kɛ san o san n bɛna fɔ jibiri n ma deli ka min kɛ n bɛn'o kɛ sisan i b'i lɔ jibiri n bɛna somaya kɛ somaya i bɛ somaya dɔn n ye o ti kɛ soma ye jo bɛ n bolo o ti kɛ soma ye n bɛ laturu da somaya tɛ n bɛ dabali kɛ somaya tɛ somaya de ye Usumani fo e yɛrɛ ni fɛn wɛrɛ ka kuma mɔgɔw tɛ fɛn min ye sisan a ye kɛnɛlafɔli bila tiɲɛn'o ma a ye ne accompagne ka don n ka jogon kɔnɔ n ka ko dɔ kɛ. kalomɛ ne juma sɛnɛ ka kɔrɔ kɛlɛ fɔ sa a tɛgɛ fɔ a ye bakari siri bɛ feere yan lɔma dɛ kelen bɛ cɛbakura dusu n tɛ bɔla ko kelen na dɛ bakari siri bɛ sabali dunuya i bolo n'a dusu la i kɛ sabali dunuya kɔnɔ yan an den man kɛnɛ dɛ mɔgɔ ye nin mɔgɔ lɔn tɛ kelen ne den man kɛnɛ ni so. Jibi namu a ye sabali kɛ ba i jɔ yan. siri bɛ la ye i bolo n'a dusu la i kɛ sabali i ka jeli dɔ lamɛn dɔɔni. Bari ne tɔ i bolo ka bɔ a don na fo bi i tegera ka ne ye kolankolon na fɔlɔ. Ba ne bɛ kuma min fɔ n dabara la n janba la ne ka kuma tɛ n kɔnɔ a bɛ hakili de la a ka di n ye i k'o to yen. An bɛ san yɛlɛma de la n'an tɛmɛna an dan kan dɔrɔn an bɛ mɔgɔw lasiran ɲɛ an dun ni mɔgɔw kan ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. A barika fiye sumaworo ci fɔ curabugu la ne de ko ale ma a ka san yɛlɛma na n ko hɛrɛ k'i yɛrɛ kan ba somakɛ i bɛna i dana tɛmɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ siran ɲɛ k'a bɛ fɔ ko falikɔ loma kɔnɔ o tile ni anw tile a tun tɛ se ka bɛn cogo si la somaya tun bɛ don bɔgɔ la. Ba falikɔ loma kɔnɔ san ni san ale koli ka bon ji gansan na o dadɔnnen don falikɔ loma kɔnɔ ka ji s'a fari ma san ni san o dadɔnnen don falikɔ loma kɔnɔ ka kuma ɲuman fɔ a dabara la san ni san o dɔnnen don ale tun tɛ kuma ɲuman fɔ waati bɛɛ lajɛlen na wa a fana tun tɛ kuma waati bɛɛ lajɛlen na n'i y'o kɛ sisan i bɛ pɛrɛdi mɔgɔw la an ye fɛ ka mɔgɔtigiya de i t'i jɔyɔrɔ kelen dimi bila ne bɛ jelikɛ ye ka bɔ Kela ne de ye jelikɛ ye ka bɔ Segu ne de ye jelikɛ ye ka bɔ Bɔnɔ dugumakolo fɛ yan n'u ko a ma ko Côte d'Ivoire kɔni Bɔnɔ kɔnɔ yan a barika Fuseni Sangare ye n bɛ taa Mali la ka segin ma ale de taara kalo 3 ni dɔɔnin kɛ n ye ko n ka segin a barika coin o kɔnɔ na Jajabu Musa Kante a denkɛ Sunkalo o de ye ne tigɛ minɛ ka don u ka bili dugu ma ko dalilu dɔ bɛ yen a tɛ kɛlɛ na mɔgɔ ɲɛna dɛ min kalalen a ye i bɛ segin n'a ye so mais ne dɔ y'i ɲininka ɲininkali dɔ la dɛ Jibiri ne ka kuma man ca o
ba ko poli yɔrɔ mana caya dɔrɔn ne tɛ kuma i tɛ jɔ dɔɔnin siribe wasolo tunga ni kiri misiba jandu ɲininka ni kɔmɔgɔ tɔɔrɔ fati malabɔ fati malabɔ lɛngɛ fɛrɛ fin ni fɛrɛ ba cɛ jaba ci tigɛra don min na fila kabelew fɛ a kɛra suya kɔnɔ jaba ci tigɛra don min na fila kabelew fɛ a kɛra danbe kɔnɔ jaba ci tigɛra don min na fila kabelew fɛ a kɛra cɛya de kɔnɔ o b'a ma a tɛ baji tigɛ i sen na ka tila ka pusɛri wuli kɔ an n'o ye wasolo de cɛ i hakili bɛ wasolo la bilen wa ne ye ɲininka ko n'a sɔrɔ i nɔ na ni dɔ faral'i kan n'i bɛ se ko kɔrɔ tuguni n ko ne nalen don n tɛ fɛ ka na ten ka tila ka segin ten i ye 20,000 di ko jeliw bɛɛ jeli wari mana di foroba ne jigi tɛ da la kan dɛ mɛ e ye se ka ne kalan mun na n ka segin a barika Andre ale de ye daga dɔ dilan ka di ne ma a san 4 ye ɲinɛ n ko a ma o don n ko daga kan ka ni falen ten a ko i m'a hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ ka ban nka a ko n bɛ dɔ wɛrɛ tilen ye tuguni i bɛ telima min fɛ i b'o sɔrɔ cɛ i t'a fɔ ko fulakɛ ye ne kalan dabali dɔ la. Juguma malo bagare juguma malo adado na galona adado na galona anya ngore bajibire na dedo na galona jibiri bari ne jabi folo me ba kan jabi ngabo kuma kono che imana sumurni mangame ka woro fula chela kadi ngo kamel ngoro kaya jando di afwai adado na galona adado na galona anya ngore bajibire na dedo na galona kongo sogolu bila songo ma bororo kongo sogolu bila wila la borona zo sumaga kamale jibiri sama jori de bari kan jabi de na sale do ko fanyana ba suma pette sene koro ese kane kali da ballawa ese kane kan da ballawa no jeliba kabini ala ita kibla jeli ala yi kabini be jeli ala ma soma ina fonni e do soma ma je yelo ba ko ni fa akuma ko tuye ambarade et puis on fait on tena muso be kuma ko do ibina to me fe no fo ilo soma ke yo soma ba o de commune par siribi o koso ka tuna fo wera no tena la tie ko tuni parce que soma be gra daba deni o ko so ngo ka tuni ko ne be fe no yira aula aw ko aw to fe akana ne pa jamana ay tatiya de kono dere ko mbe wambu andawma wambu kan tron tira o ma ne be saka dawma ay tirike tetoli aka taw no be ne ka tatiya de kono aw ne ne be na ta sikisi aba foje sabari doni de sabari bari min fone ne ma sosa ne soma do yenya o mɔgɔ bɛ mɔgɔ bo i bɛ maa dabali o maaw bɛ yen. Sabari na bagare di sabari ayo bagare ni te bo ma tala na so ma ko mi ne ni ma fa nyani ga tukuta ne papier ko ka no fa pa ni pati ni te ba ni chabi ni ma fa nyani ga tukuta ne nyamogoti ko ya ni wala dro Ayo sabari ayo no no mo ne na ngado ma tiribe kana kumate turba ayo mana baro jondo kana bonde asiri yoro na adri yoro na baro ga danya ya ndo mo dia Ay micro dia jele ba micro dia ngoro ma ngoro ma ay gana baro ga we da ay sabari dunya ay sabari wala do so na sabari dunya bare dri be nisu mangi ge bola na do so ye ge sabari dunya je bola do so de bola ko gana dunya alo kumate ala de ga fa de la do bola ne e bola ne bola do na ay sabari Celita benete como burro de aire. No. Sabari. No. Celita de una cosa como burro. Ya wuli mana ma yo wani sura baro. Ai dan mangana bla dia mangana de. Ai na bro no ma bagare sir bebe bebe. Bro jama do. Ai bro na do so la ga sabari. Jama bro do so de bro ko gele na le. Ma bagare sir bebe bebe do yo. Ma
Akia do jira denga furo ndo ni sura bro. Mani wala banya le gadi eli mangane. Ite bro na kura nuna ata kurunya glembe. Bro ya mano ye wala la va ya mangane ni so ne la fla gatre dai ni so. Ma bagare siri bene sura bro tunya. Mo yene mo londe gele ni mangane. Mani wala banya le gadi eli kurunya glembe. Ite kura na kura nuna angando mo. Mabara ziri bene sura bro. Chagwa mra ne beji mo zene nganguru. Ayo bala la duzu la sabari ya ndo ma dia klima chaba bra duzu onde bala ku kelena. Irmale irmale. Iba me traila sibandoro traila de gamana. Sibandoro traila de gamana sabari. Ni blaga duzu mala bote ko ko ya. No ni blaga duzu sibandoro traila de gamana. Ayina male siribe. Ay kamera funa